an balimaw an ɲɔgɔntuma kibaruyaw m'an bolo ka da kulo kan o de ye k'a fɔ a bɛ wagati jan bɔ sisan kalata sɛbɛnw kɔni olu dili daminɛra an ka jamana kɔnɔna la an ka kunnafoniw y'a yira k'a fɔ an ye kɛmɛ sara la maa 37 de kɔni sera ka t'u ka kalata sɛbɛn ta jateminɛ wɛrɛw y'a yira k'a fɔ an ye maa 8,000,000 de kun ka kalata sɛbɛn kun dilen olu de kan ka ta kalata o maa 8,000,000 kɔni na maa 3,000,000 de sera ka t'u ka kalata sɛbɛn ta ka la wa kalata sɛbɛn yɛrɛ fanba taara ka bɔ Segu région ani Sikaso région de la kɛmɛ sara la maa 53 de sera ka t'u ka kalata sɛbɛn ta o région ninnu na tali fanga yɛrɛ kɔni o dɔgɔyara Kidali mara la n'an y'a ta ka lajɛ kɛmɛ sara la maa 12 de taara i ka kalata sɛbɛn ta o hukumu kɔnɔna la Union européenne ka observateur min bɛ an ka jamana kɔnɔna la o y'a yira n'a ka fɔ an ye olu kɔni kɔnɔna gannen don ni tagabolo in na sabula an ni kalata yɛrɛ tɔ cɛ o tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 2 kɔ an balimaw kibaruya wɛrɛ min b'an bolo k'a fɔ an ye o de ye k'a fɔ an ye an ka finitigi minnu sigilen bɛ kungo kɔnɔna lakɔlɔsili la n'an b'a fɔ o ma eaux et forêts a kɔni yirala k'a fɔ an ye binkarikariya u ka maa kelen ka Kita mara la k'a bɔ n'a nin na n'an y'a ta ka lajɛ an kunnafoni y'a yira k'a fɔ an ye bin kɛra maa min yɛrɛ kan k'a bɔ n'a nin na ale ye maa kura ye ka baara in daminɛ a yirala k'a fɔ an ye fana u binna taamala dɔw kan o Kita mara kelen in na fana olu bolola nafolo n'u ka fɛn bɛɛ minɛ u la n'an y'a ta ka lajɛ nin wagati in na nin wale cɛjugu kɔni cayalen bɛ Kita dugu kɔnɔ an balimaw ni de tun ye kibaruya ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kilomajɔ la